السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا فولي أنا بركة دا أنا ولي جماندو أمو نيشين أو بلا جلما جمانا منو كلوبانا سيسان جمانا منو نيبانا سيسان يوتيوب سانفه فيسبوك سانفه أنا واتساب سانفه أنا فولي بركة دا ولي جماندو أمو نيشين أو بلا جلما bina ala sona ka be nazara kalo kile muga ani duru sa kalo folo nazara jate sa bafla ani tani konondo sa ambe ba moko ya ambe yirma joya ambe kado bula ya ambal make ananje nyonge ani ansaro gardi no e Musa Famanta alhamdulillah sogmada na bora fokati ka yoro jantama katme dawla katme dula ka batke kana kado bula ya ko anga mawludu be sena ko yani mawludu che ka bina folike ana ko ala kira kodo ku banga blala ni Musa yi ala ye bunyaw kai ala ye karamaw kai mais ni ko bunya on ve mo be minno warni fawro de ala ka bunya te wari bunya ye ala doni yere don ani ka idame don ka kila ka mabo bonye o e bunya de ala ye here ke Musa ye ka bange le 26 mars 91 ka beni Musa Traoré ka koy atogo dara Musa fanana bon Musa yi ale de ya nidi ala ma ka nidi ala krama ka kramo ay dara deme islama de menna ka kramo ay dara koloshi ka de ngoloshi ale de anga gardi ana ye janju chamange ana ni Sheikh Aruna Bora anu ye Aidara denge Aruna Haidara andara sa tournena ale de kunye anga gardi ko ni mawlu ba mulo ko ala kira ko do ko sirfi ko do ko maba ko do ko ale Musa tito ko fa sigatala annana akoka ba nyini ve groupe mimbe antogola no ye Afrique Mamadou Dine Jamakuluwe ko ba nyini ko halna kara dakrin fla foli ngo ke groupe yinka Ola somadena ambi rizo safe Musa de yawli kanjo groupe chama globana vi ali sangare mo globana ewa YouTube fana safe mo chama nyabana chama globana be Musa ka bi chesiri bunyai demisani mindu ay ala do kala kirado anyono be bandi ala dugu kono ani suru bayani kamane mayala mais ale ya ka kamane yede ke ka ala ka dine ma ba koloshi anga foli be Musa yi anga dugo bay anga barkada noka ka opma ngo ami dogri fla fo groupe mo we dogri fla mi ma ve ka fo fen folo mimbe no anga point oye ami dine mina islamiyadu islamiyya dine ani ala kira ka puma ni sahaba ka puma ni manymo ka puma ni masabo ka puma ibi fengo fenge akesebela sigatala islamu ay to anga islamiyya kesebela islamiyya te wasabu fenye islamiyya te YouTube fenye islamiyya te arjoso fenye islamiyya te teleso fenye nga islamiyya ni mbe fanaye islamiyya de biste ka deme islamiyya fenye tele islamiyya bi deme islamiyya fenye interneti islamiyya bi deme islamiyya fe hal furgala nga ulu shita islamiyya nga islamiyya biste ka oke ka islamiyya deme amunu yella rezo sa fe interneti ka amini nga Allah haranye mungaka ni groupe ndogo dara ko Afrique Mamadou Dine ko farafina ala kira ka dine kambe ga wode valeur ira ka kira jogo baw ira ka kira meminga ko lu ira opma na me kira fe na me kira be mi fe na mo fe anyere damo kan ga nyombe sigatala eche ala ko wa atasim bi ablillahi jami'an wala tafra he ay no mene jurba klena he akana fara he ay no mene durba kelina he akana frafa ni ay flade ay no mene akana fra he ay no mene he akana fra fos la mo de ko jalo na ko haglitun na ka fonni an farala obi min ci anye na nyo do anti fra sigatala na farla nyonga na figu bistranya kafru bistranya jailu bistranya bibe na farla nyonga islamé yere bi bla valeur corle la ni fe bistro sigatala mais ni ekro bolu tugo laje ka sabo baratu laje ka manyo baratu fle kana nyere ka nyana na fle abi jiri misanya rola sigatala
أمي شباب من نكابينو السيد الشريف عثمان مدني هيدراي زمزميو مكيو مدنيو شريفو حبيب الله تقي الله سيد الشريف عثمان مدني هيدرا le grand prêcheur international جيب مجوب ببي فوكرا مغوما لو وشي كاشي أنيو بكو كو سجي علم كرامو يو بكو كو سجي علم أو منو ينزل دوسي دارلا ني فندن ngame oto ni bandin ngame oto ibaka ngane ni sabo yefenge aywa musoto demuke sigatala Allah kibar ni fandin ngame kanga ala fo sabo yefenge wallahi fato demuke sigatala ni yer doga game ibi chawnyede weche on ga fli yoro mi mo chama mi giri ni vora karamo manti janae ni vora kira manti janae onu ta kalama weche sino abeka nga fo kira ma abeka nga fo karamo ma ni tuguru ko abeka nga fo mo bamana ngangele ni mogo min ye sogo kuru kelen da sɛsulu datugule sɛw dala o sile 10 heures kuma i nana sɛw dala ye sogo kuru kelen fili ni sɛ kelen ye sogo kuru kelen da tɔw b'a kɛ cogo di bɛɛ b'o kelen gɛn min b'i bolo i k'a bila walima i k'a kunu i bɛ boli na i tɛ se k'i jɔ i b'a kunu de walima i b'a bila i b'a ta Haidara ye sogo kuru fililen ta o kuma na a ma gɛ sɛ tɔw fɛ a bɛ fɛ ko n k'u fa a y'a to k'a gɛ anw yɛrɛ ye sogo kuru fililen dɔ ta sogo kuru min filila a cayara dɔɔnin karamɔgɔ ye belebele ta a bɛɛ la fitinin ani sangare y'o ta minnu bɛ ɲini ka nɔgɔya o ka kan u b'an dɔgɔya de pour que an k'an kɔfilɛ o la n'an y'an kɔfilɛ an kan ka sigi siège min kan an t'o sɔrɔ bilen mɔgɔ jaabi ma Haidara bila Haidaraya la mɔgɔ jaabi ma Haidara bonya mɔgɔ nini ma Haidara bonya Haidara bonyana ni Ala ka bonya de bon foyi t'i bonya f'i k'i yɛrɛ dɔgɔya Ala ye o cogo kelen n ko Musa nana an bɛ dɔ kelen fila foli fɔ groupe la dɔw ɲɛna an k'an jija an cogo la k'an janto an cogo la n'an danbe la u b'an nɔfɛ don o don ko ka wajuli kɛ groupe kan mais min ye ne fari fa wajuli la groupe kan i b'a kɛ u t'a lamɛn walahi sabu ni maa 100 ni maa 20 bɛ groupe kan n'i ye wajuli bila mɔgɔ m'a lamɛn a cɛlen maa 20 ye 100 b'a jɔsi mais n'i ko an ka baro kɛ ka jumɛn bɛ a b'a ja wa a bɛ a negela sɔrɔ wa mana kan o batara kan mɔgɔw bɛ tile k'a kɛ bon an bɛ fɛn fɛn sɔrɔ cogo min na maɲumanko la bɛɛ ni yɛrɛ forfait 100 na ta sa ta gɛlɛya da ye forfait 100 na e bɛ maɲumanko kɛ ka wari ɲini ka taa forfait ta dɔrɔmɛ 100 ka n'o don i ka téléphone na maɲumanko la o bɛ n'o bɛɛ de jeni k'u ban ka jumɛn bɛ a b'a ja ɲɛ mun ye sangare n'an ye groupe tɔgɔ da ko diinɛ groupe an ka diinɛ kuma fɔ mais groupe caman de créera ni diinɛ tɔgɔ ye mɔgɔw ka don a kɔnɔ n'o ye k'a tɔ kɛ a b'a ja ye n'an ma ɲami yɛrɛ groupe kan o groupe ye dɛsɛlen de o tuma fo mɔgɔw k'a dɔn n'an bɛ min kan an k'o kɛ sɛbɛn la an ka mawuludu ye sini ye le 26 janvier a bɛ kɛ Wara sira fara la Yirimajɔ yan silamɛ ɲuman bɛɛ welelen don ni maa min t'a sɔrɔ an mago bɛ bɛɛ ka dugawu la a ye dugawu k'an ye ni Ala sɔnna an ka dugawu fana b'an ye sijan ni kɛnɛ la mɔgɔ ɲuman lafiya la k'o di an bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi an balimakɛ fana bɛ yan n'o ye Jajɛba ye alimami ba ka juru fɔlɔw don u ye juru fɔ yan sura ka mabɔw tanu fɔ ani maa ɲumanw ka ɲɛnafin bɔ ayiwa maaw la yan ninnu de nana ka n'u tɛgɛ fila d'a ma ko Ali an b'i nɔfɛ k'Ala ka diinɛ dɛmɛ an sa yɔrɔ Isa yɔrɔ an sa yɔrɔ an pɛrɛnnen don o tuma ɲamakala dɔ k'a fɔ ko an bɛ diinɛ dɛmɛ Isa yɔrɔ an bɛ sa yen wariko t'a la Ala jati kama aw ma sɔrɔ ka ko bi dɛ o tuma o fana denmisɛnninw b'an bolo n'i bɛ Ala fɛ fo Ala ka mɔgɔw d'i ma a ka diinɛ dɛmɛ Ala y'a mɔgɔw di yan wari kɔni tɛ mun na mɔgɔw bɛ bolo denmisɛnninw bɛ bolo kabako don n'u y'u jɔlen i b'a fɔ non ko balo gengelen don o pɛrɛn bɛ fɛn bɛɛ kan o tuma an ka dugawu b'a bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ sijan ni kɛnɛya la mɔgɔ ɲuman lafiya Ala ka d'an bɛɛ ma Ala k'an sago k'an ɲɛ Ala k'an jɛnya bon an ka alimami bi yan n y'a kanu ka fatiha ta groupe tɔgɔ la jamana tɔgɔ la sigida tɔgɔ la a n'an yɛrɛw tɔgɔ la ani n yɛrɛ bɛninkɛ ye n bɛni de ye Musa ye n bɛni don n ka garidi don wa an ɲɛmaa dɔ fana o tuma o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale kelen la k'a fama da o tuma donc ba jɛngɛnɛ tafadal duwawu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكمل واتوري.